Burkina a yirala k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni senfɛ mun ye Burkina finitigi 50 ale ni kɔ ye ko olu kɔni fatura. Kajolo ko trafiquant d'enfant dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale minɛra finitigiw kɔni fɛ. Bila mara la a yirala k'a fɔ ko taama mobili dɔ kɔni binna ji dɔ kɔni na. Kasim Kindo Diallo ni ale yɛrɛ ye mouvement appel du 20 février membre dɔ ye ko ale kɔni kibaruya kɔni dɔnnen tɛ a somɔgɔw kɔni fɛ. An balimaw aw bisimila an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye lakanabaliya ye an b'an kunyasi Burkina mara kɔni kan. A yirala k'a fɔ ko Konbiri ni ale yɛrɛ bɛ Yantega kɔni province kɔni na ko banbagati wale dɔ kɔni sera finitigilakaw kɔni ma yen yɔrɔ kɔfɔlen na. Okumu kɔnɔ la min ye Burkina finitigilakaw ye ko olu kɔni ka baara dɔ okumu kɔnɔ la baara min o de ye ka yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sira kɛlɛ ɲa kabini san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka taa olu la sigi u nɔ la. Sabula olu ka laɲini o de ye k'a fɔ lakana o ka segin ka na Burkina a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa ko ka ni finitigi ninnu kɔni to o baara ninnu okumu kɔnɔna la ko o ni banbagatiw kɔni karila ɲɔgɔn na ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na. Ayiwa ni yɔrɔ yɛrɛ bɛ Burkina nord yanfa de kɔni fɛ. Tuma min na olu ni banbagatiw kɔni karila ɲɔgɔn na ko o kɛra waleya min senfɛ finitigiw kɔni sera ka banbagati caman kɔni faga. Nka min ye finitigilakaw fanfɛla ye a yirala k'a fɔ ko maa 50 kɔ ko o de kɔni bɔnɛna a nin na. Ko maa 17 ko olu ye militaire ye. Min ye maa 36 ye olu ye volontaire ye. Jamana kɔnɔden minnu wulila u yɛrɛ ma k'a fɔ k'u bɛ fara finitigilakaw kan. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɛra min ye septembre kalo tile 4 ye. Nin communiqué ale yɛrɛ bɔra Burkina état major kɔni fan fɛ. Wa min yɛrɛ ye Burkina état major ye ale kɔni ye tasibila kɛ banbagatɔw kɔni ye. Wa ka yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna ni waleya in kɔni jɔ. Olu ka laɲini o de ye k'a fɔ lakana a ka segin ka na Burkina fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. O de kɔni hukumu kɔnɔna la olu bɛ wuli k'u ka kɛlɛ kɔni kɛ. K'u bɛ wagati min na bi u kɔni dusu kasilen don nka o tɛ ka yira k'a fɔ ko u kɔni bɛn'u bolo lajigi walasa bɛn bɛ se ka na Burkina cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ yuruguyurugu kɛlɛli Mali kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min ye minisiri kɔrɔ caman ye olu kɔni welelen don bɔgɔ jɛlenni sanfɛ. Kunnafoni laban minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunu septembre kalo tile 5 kɔnɔna la minisiri 2 ka kunnafoniya kɔni dira ko sabula a yirala don k'a fɔ ko olu kɔni kan ka wele bɔgɔ jɛlenni sanfɛ ko ka sabu kɛ yuruguyurugu ko dɔ ye. O senfɛ min ye minisiri dɔ ye ko o kɔni bɔra duguma sira fɛ ni Guinée sira kɔni ye. Ayiwa minisiri 2nan ye ko ale kɔni kun bɔtɔn don Mali da fɛ pankuru kɔni sira fɛ nka min ye ale selen Mali pankuru ta yɔrɔ la n'o ye Senu ye ko ale kɔni na seginna finitigiw fɛ. A yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kun bɛ ka taa Sénégal de ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Baba Moulaye Aïdara ye wa ko min ye Ibrahim Boubacar Keita kɔni ka fanga la ale kun ye ministre de transport kɔni ye. An bɛ wagati min na bi ni kunnafoni telima de kɔni b'an bolo nka min ye ka yira k'a fɔ ministre min bɛ ni ale kɔni bɔra ni Guinée ye an kɔni m'o o kunnafoniya sɔrɔ k'a dɔn ministre sugu min kɔni don nka ni min bɔra la an n'o fɔ aw ye an ka kibaruya nataw kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de k'a fɔ bila mara la ko taama mobili dɔ kɔni binna pont dɔ kɔni kan. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yɛrɛ na k'a fɔ ko tɛnɛn donna min kun ye septembre kalo tile 4 ye ko nin ye taama mobili dɔ ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛ k'i bɔ Burkina k'i kunyasi Bamakɔ kɔni kan ko ale selen bila fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya pont dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni pont in tɔgɔ ye Bani ye. O pont in sanfɛ a yirala k'a fɔ ko nin taama mobili in kɔni binna. Ayiwa ko nin taama mobili in kɔni kɔnɔ la maa 33 de kɔni kun b'a kɔnɔ wa tuma min na nin taama mobili in binna a yirala k'a fɔ min ye maa 27 ye ko olu kɔni de joginna. O maa 27 la a yirala k'a fɔ maa 13 bɛ yen nɔ olu ka joginni ma juguya kosɛbɛ nka min ye maa 14 ye olu kɔni ka joginni kɔni juguyara kosɛbɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko maa 1 bɛ yen nɔ ale kɔni fatura wa min kun ye kunun ye tarata don ye a yirala k'a fɔ ko maa 1 wɛrɛ bɛ yen nɔ o su kɔni bɔra ji kɔni na. Ayiwa ko tuma min na nin siraba ka kasara in kɔni kɛra ci bilara min ye secours fluvial maaw kɔni ma minnu ka baara bɛnnen don ka maaw ni kisi ka bɔ ji kasara kɔni na olu kɔni y'u senfa ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na. Maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna nin siraba ka kasara in na k'u bɛɛ lajɛlen taara ka taa n'a ye Segu kɛnɛyasoba la ni o yɛrɛ tɔgɔ ye n'o yɛrɛ tɔgɔ ye Ɲamakɔrɔ Fɔnba ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye lakanabaliya ye hali bi a yirala k'a fɔ ko Kajolo min ye maa dɔ ye ni siga kelen don ka yira k'a fɔ ko ale bɛ denmisɛnnin feere kɔni kɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko min kun ye uti kalo tile 31 ye ko kɛrɛnkɛrɛnya dugu dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ye damadayɔrɔ ye ni a tɔgɔ ye Masiugo ni a bɛ Kajolo kɔni mara la. A yirala k'a fɔ ko nin ye kamalen dɔ ye min si bɛ taa san 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ko siga kelen don ale la ka yira k'a fɔ ko a bɛ trafiquant d'enfant de kɛ o de ye k'a fɔ ka maaw denw suɲɛ ka taa u feere walima ka t'u faga ko ale kɔni ka baara bɛnnen b'o ma. Tuma min na siganan yɛrɛ kɔni kɛra ale la ko finitigiw taara ale minɛ gari kɔni na wa ale minɛlen k'a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin 2 kɔni kun b'a bolo. O denmisɛnnin ninnu ko olu ye cɛ ani muso ye
musomani ale si bɛ taa san 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la min ye cɛmani o ye kun ye denmisɛnnin fitinin min si yɛrɛ kun bɛ taa san 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o gun kɔnɔna la ni denmisɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni seginna u somɔgɔw kɔni ma nka min ye ni kamalen ye ale kɔni bɛ finitigilakaw bolo sabula sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka bolo da kɔ ka yira k'a fɔ ni ani maa jɛmakan don walima a kelen de kɔni bɛ ni baara in kɔni kɛ ni min bɔra la an n'o da kulo kan an ka don nata kibaruyaw kɔni kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ Kasim Kindo Jalo ni ale yɛrɛ ye membre ye appel du 20 février la ko ale kɔni kibaruya kɔni dɔnnen tɛ tuguni a somɔgɔw fɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirana k'a fɔ ko kabini dɔgɔkun furancɛ la Kasim Kindo Jalo ko ale kɔni kibaruyaw kɔni tununa ko ale bɛ parti politique dɔ la n'o ye mouvement ye appel du 20 février pour sauver le Mali ko ale yɛrɛ o membre dɔ ye o ye parti min n'a dɔnnen don kosɛbɛ an parti ye ni an bɛ se ka fɔ ko o ye transition n'o ye an ka camancɛ fanga kɔni opposant dɔ ye sabula ko u kunglennata ani transition kunglennata tɛ kelen ye tuma caman wa tuma caman min ye transition maaw ye n'u ye décision ta olu kɔni bɛ bɔ ka décision in kolo kari ko dɔgɔkun furancɛ la ni mouvement maaw olu kɔni kun ye conférence de presse dɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko magistrat dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Cheikh Chérif Kone ale kun gɛnna ka bɔ Mali magistraya bulon kɔni kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ jɛn n'o ye o senfɛ ko ni makofɔlen ni ale tɔgɔ ye Kasim Kindo Jalo ye k'ale bɔtɔ o conférence de presse la k'i kun ɲɛsin a ka so kan ale kibaruya tununa a somɔgɔw kɔni na kunu min kun ye septembre kalo tile 5 ye a jɛɲɔgɔnw kɔni wulila ka taa a fɛ ka taa dɛmɛ don a somɔgɔw ye ka yira k'a fɔ ko u kelen tɛ ni wagati gɛlɛya in kɔni na ko olu fana bɛ k'u dɛmɛ o de kun na u bɛ ka welewele bila maa min bɛna kɛ sababu ye ka ni maa kofɔlen ye i ka kibaruya cari walasa a bɛ se ka segin ka na a ka denbaya la cogo min wa u y'a yira k'a fɔ tuguni n'a sɔrɔ a datugunen don kaso dɔ la walima n'a bɛ maa wɛrɛ de bolo olu kɔni bɛ fɛ k'a kibaruya kɔni dɔn jɔnjɔn walasa olu hakili bɛ se ka sigi walasa a somɔgɔw hakili bɛ se ka sigi cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi dɔn kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn an ka dɔn kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan